dɔnni kuma ma bonda ko bɛ dɔn na fɛn dɔw bɛ olu dɔn ni bonda dɔ de bonda dɔw ta ye fɛn dɔw ye bon ni bɛ daga ko lajɛ n'i y'a lajɛ bamanan kunda i b'a ye an ka mɔgɔ minnu bɛ yen ni a fɔ ko kulubalakaw i b'a ye olu ka ko ka ca na kosɛbɛ donc adama i bɛna ye k'a fɔ o daga wagati o daga kun k'u si mumɛ bɛɛ don siɲɛ kelen pewu ale tɛ koko fila kɛ adamaden si mumɛ bɛɛ donc i b'a ye olu tun b'u ka denbaya de ko a la i b'a ye fɛn bɛɛ bɛ k'u la ka dɛsɛ cogo fɛn bɛɛ b'u bali donc o de la n'a fɔra ye ko nin fana ye koko kelen ye a kana e kamana gan parce que ko fura koko kelen tɛ se ka maa mako dilan i bɛna ye k'a fɔ fura koko kelen a bɛ hadamaden mako dilan ko bɛɛ kɛ voilà donc adamaden yirimugu nin bɛ cogo min na mɔgɔ k'i ka ko yɛrɛ réinitialiser ka daminɛ depuis don min na i bangena ka n'a bila don min na i ye yirimugu in sɔrɔ k'a ko adama juguya minnu b'i ka ko la dabali minnu kɛra la bɛɛ ko mɔgɔ min bɛ k'a tigɛ foyi ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ bɛɛ b'a fɔ ko ko karisa kɔni t'a tigi da la o b'a sɔrɔ fana juguya mugu o y'a baara k'a baara fo ka tila ka taa mago sa a dɔ la ale tɛ foyi ɲɛ ni sunɔgɔ tɛ adama mɔgɔ dɔw bɛ tɛ foyi de ɲɛ ni sunɔgɔ tɛ yɛrɛ se foyi t'a la n'i y'i ka ci d'olu ma k'a fɔ ko nin heure na k'an kan ka taa nin na n'i ko 10 heures pile an bɛ taa nin ko in na ni ala ma far'i kan 14 heures de y'a teliyalen a tɛ se ka wuli o a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye donc mɔgɔ b'a kɛ ko karisa kun salen don ka sɔrɔ kun salenya tɛ baara min b'a kɔ baaraw bɛ yen adama mɔgɔ dafiw fana bɛ yen ka mɔgɔ yɛrɛ mako sa a tɛ se ka diɲɛ foyi dilan yɛrɛ ye adama olu kow bɛ yen i mɔgɔ baara k'a ka ko bɛɛ tiɲɛ a c'est à dire fɛn bɛɛ m'a ɲɛ a tɛ se ka t'o sira fɛ adama n'i ye yirimugu in sɔrɔ k'a ko o juguya n'o dabali minnu fɛn fɛn kɛr'i la i b'a ye yirimugu in b'o bɛɛ de ko ka bɔ i farikolo la ale koko kelen n'i y'a kɛ jikalan na i ɲɛ b'a la yirimugu in tɛ bɛrɛ ye a filɛ nin ye koko kelen pewu de y'ale la adama n'i ye nin yirimugu in koko kelen kɛ walahi i b'a dɔn ko fura dɔ magara i fari la parce que dɔnni ye fɛn de ye dɔn tɛ caya nɔfɛ a ka ca dɔn t'o nɔfɛ dɔnni bɛ hakɛ nɔ dɔnni bɛ tiɲɛ de nɔ dɔnni mago bɛ min na dɔn o ye tiɲɛ de donc n'i ye tiɲɛ baara dɔn na i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn caman b'a kɔnɔ donc adama ni yirimugu nin n'i y'a ye bi ɲɛ baro kɛ yirimugu in kan yirimugu in nafa ko don donc mɔgɔ n'i ye yirimugu in ko chiffon kɔ i farikolo minɛ ka fɛgɛya i k'a ko don fɔlɔ voilà a ye kabako da ne kan dɛ adama a bɛ dɔn b'a ko i b'a ye diɲɛ bana o bana b'u la fɔlɔ a b'a bɛɛ yuguba fɔlɔ i fɔ bɛɛ bɛ commencer ka don ɲɔgɔn na donc ni dɔ y'a ko sufɛ sisan u dalen su u fari bɛɛ bɛ commencer ka don ɲɔgɔn na fo a bɛ k'u kɔnɔ ko ayi k'a ma nɔgɔ fajiri bɛ taa se waati min na u b'u yɛrɛ sɔrɔ o mun de ye san o de ye pour que ka farikolo la dabali minnu kɛra juguya minnu kɛra ko olu bɔ yen ɔ adama dun b'a ye fɛnɛ k'a fɔ fɛnɛ hadamaden don i b'i ka ko la cogo o cogo juguyabaga dɔ bɛ olu tɛ dɛsɛ fiyewu dɔw bɛ olu bɛ ka ko ɲɛ c'est à dire mɔgɔ dɔw bɛ olu yɛrɛ de ɲɛsin bɛ e ka ko ɲɛɲini u b'a ɲɛɲini fo ka taa a s'a dan na adama n'i ye yirimugu in ko dɔrɔn i b'a ye olu bɛ tiɲɛ u ni olu mun farati fɛnɛ o juguya kelen u bɛ k'o ta k'e sɛgɛrɛ a bɛ tila ka segin u yɛrɛ ma tugun o la yirimugu in baro n'i y'a ye ale ka suma ne fɛ sabula nafa min bɛ a la yirimugu in nafa filɛ adama donc yirimugu nin ni mɔgɔ mako b'a la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ adama hali ni ye yirimugu in ko kelen sɔrɔ a b'i arranger parce que ne e ye yirimugu in ko bi juguya minnu bɛ e kɔ kami i bangena don min na ka n'a sɔrɔ fo ka n'a bila e yirimugu in ko don min na n'o juguya tiɲɛna kura min na n'e fɛnɛ tɛ maa wɛrɛ e kan ka wuli k'o ɲɛɲini kura wɛrɛ man k'i sɔrɔ adama mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ ko yirimugu in na kalo o kalo parce que u b'a nafa dɔn cogo min parce que ni yirimugu in adama karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ karamɔgɔ in kun bolo ale ka ko bɛɛ kun tiɲɛna de a ye ne wele a ye ko bɔn ko n'a sɔrɔ fura b'a bolo n bɛ se k'a dɛmɛ ni min ye k'ale ka ko bɛ cogo min na a bɛɛ datugura a taara a b'a kɛ cogo o cogo adama i b'a dɔn ne ye yirimugu in di a ma mun kɛ walayi karamɔgɔ in sinna k'a yɛrɛ sɔrɔ k'i b'a fɔ ko ayi a ko yɛrɛ ne ye nin yirimugu in gindo bɔ min yen ko nin yirimugu in gindo bɔ k'ale kun dara ko yiri bɛ se ka nin dilan nin kɛ ne ko yiri bɛ fɛn kɛ min tɛ nin ye bɔn jango kɛrɛnkɛrɛnnen adama an ka diɲɛ laban baara yɛrɛ la mɔriya kɔnɔ an ka baaraw kɔnɔna la bi diɲɛ laban fura ye yiri de an ka sisan diɲɛ laban mɔgɔ mago dilan a faama kana ɲinɛ yiri kɔ a la parce que adama i bɛna ye kuranɛ aya b'an bolo ala tɔgɔ b'an bolo ala tɔgɔ dɔw b'o ti manamana ko fɛ adamadenw don jɛlen tɛ bi ni e jɛra e ni jɛbali dɔw maga ɲɔgɔn na min bɛ se k'e ka ala tɔgɔ tiɲɛ i bolo parce que ne tɛ nin kɛ mais maa wɛrɛ t'a k'o tɛ tiɲɛ bon n'i dun bɛ jama la i bɛ maga sugu ala tɔgɔ dɔw bɛ n'i y'a a baara kɛ ka maga mɔgɔ la mɔgɔ min nɔgɔlen don adama o y'a tiɲɛnen bi ala tɔgɔ dɔ bɛ n'i y'a baara kɛ parce que i b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka siraw la bi furaɲɔgɔnw bɛ fili siraw la e t'a nɔtɔ i bɛ don a la a bɛ na ni siri de ye e ma bon o ye dɔ ka juguya bɔlen a la ka na o yɛlɛma e la donc mais ni e ye nin ko i b'a ye o bɛ tiɲɛ i n'a ye n'i ye yiri fana ko yiri de bɛ kɛ sababu ye k'olu fana tiɲɛ
to adama diɲɛ laban yiri ala tɔgɔ yɛrɛ n'i bi a baara cogo cogo kana ɲinɛ yiri kɔ a la yiri ɲɛnama dɔw ɲini i bɛ se ka min fara donc yiri ɲɛnama dɔ ye mun ye o de ye yirimugu nin yirimugu nin nafa ka bon cogo min na adama an bɛ jɔ tan fɔlɔ la sani don natɔ cɛ an bɛna baro k'a baro kɛrɛnkɛrɛnnen a baasi t'a la yirimugu in bɛ joli la n'a bɛ sɔrɔ cogo di mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ jamana kɔfɛ wa adama yirimugu nin bɛ sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ mɔgɔ ni mago bɛ yirimugu nin na i b'an wele yirimugu nin ye 12 de o y'a sɔngɔ ye adama koko kelen don filɛ nin ye e kana jɔn a la fitinin don filɛ nin yɛrɛ fɛn ɲuman yɛrɛ caman tɛ sɔrɔ fɛn ɲuman caman tɛ sɔrɔ donc fɛn cini sɔngɔba mais a bɛ min kɛ o y'a sɔrɔ i ye miliyɔn caman don baaraw la ka dɛsɛ la nafa min b'a la a tɛ miliyɔn baara la donc adama yirimugu nin nin ye ale cogoyaw ye ni mɔgɔ min mako b'a la n'i ye an wele an b'a sɔrɔ cogo f'i ye n'i mana kɛ diɲɛ jamana o jamana na ni ala sɔnna a ma i b'a sɔrɔ i sigiyɔrɔ la nka yirimugu nin kɔni adama ni mɔgɔ ma dɛsɛ u k'a ta quoi ni min f'u ye dɔrɔn u k'a ta ni min f'u ye dɔrɔn u k'a ta fɛnba bɛ nin yirimugu nin na ala k'a ɲɛ k'a di ani filɛbaw ma aw minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sira fan o fan fɛ an ka foli bɛ aw ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi a bɛ fɔ ne ma ko karamɔgɔ Yasi Dirisa Tarawele dɔgɔkun tɛmɛlen Mali journaliste sɛbɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a tɔgɔ bɔ a bɛ journaux kɔnɔ fan bɛɛ fɛ k'a fɔ a ye wulikajɔ min kɛ jamana dɔnni kunkɔrɔtali la o sɛbɛnw bɛ yen ni ala sɔnna sɔmi jɛmukan bɛ ban an da bɛna se a kunkurun dɔw ma k'a nun tigɛ aw ye o kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ maa minnu mako bɛ karamɔgɔ Yasi Dirisa la a bɛ taa WhatsApp kan an bɛ maaw deli mɔgɔ si kana appel kɛ parce que an bɛ ka baara kɛ sisan téléphone tɛ se ka ta même ta téléphone équipé fɛnɛ don 00223 76 97 91 99 00223 76 97 91 99 Bamako Maɲanbugu karamɔgɔ Yasi Dirisa n'an bɔr'o la safinɛ kabako safinɛ dalu tiɲɛ yɛrɛ safinɛ min n'i y'a da i golo kan galon tɛ da maa la anw fɛ bilen koyi mun na a bɛ se ka kɛ kunun ani dɔw tun bɛ baara kɛ an t'u ka kow tiɲɛw dɔn u kɔni bɛna dɔrɔn a ka ɲi an fana bɛ tugu o k'a kan nka Dirisa adama bɛ yɔrɔ min bi n terikɛ ni ne ko maa min ka min ka ɲi o ka ɲi dɛ wa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ miliyɔn di ne ma bi n'i ma fɛn di ne ma ne bɛ min tiɲɛ dɔn n ye n kale kuranɛ na ne tɛ n sigi k'i ka fɛn mankutu n bɛ se k'i ka miliyɔn de barika da diɲɛ ko mɛn n bɛ se k'i ka miliyɔn de mankutu kɛ mɔgɔw k'a fɔ karisa ye nin kɛ n ye mais n'i ye min di ne ma ni ne ye tiɲɛ o la n b'o fɔ i ye min d'a ma an ka ɲɔgɔn dɔ don n bolo fili o dɔ sanfɛ o y'a sɔrɔ a tɛ si o kɔnɔ i ye min d'a ma an ka ɲɔgɔn dɔ don o dɔ kɛra yirimugu ye dɔnni sɛmɛni kɔfɛ n bɔra n'a ye n m'a f'i ye n ko n bɔra yirimugu ko la don min n'i kɛlɛ la n y'o fɔ video bɛɛ la mɔgɔ ka taa n ka video kura ni kɔrɔlen bɛɛ la n y'a kuma fɔ ala ka hinɛ an terikɛ n'an jɛɲɔgɔn n'an ka 2020 video an ka YouTube sanfɛ mɔgɔw ka taa dɔrɔn ka taa lajɛ dɔrɔn ne ni Bala de émission in k'a don a émission bannen ala ka hinɛ na émission in bannen i nana ye n lasigi i ko n kumana fɛn min n'a ma diya ye ko ni tun ye gundo de ye i b'a fɛ a ka to i kelen bolo ni i kɛrɛfɛmaw ni dekun nana an ka to k'an zama ka bɔ a la mais Dirisa safinɛ i y'a forobaya diɲɛ bɛɛ kɛra a fɛ diɲɛ ma dalen don nin na mɔgɔ min ye nin ta o nin ye tiɲɛ ye ma nin ta o nin ye tiɲɛ ye ne bɛ k'a f'i ye dɔgɔkun tɛmɛlen a bɛ feere aw ma 20,000 adama tɛ nkalon tigɛ aw ye dɛ depuis yan de i bɛna dɔn ko ne ni maa tɛ plan na nin dira anw ma yan ala an ka caméraman minnu bɛ yan bɛɛ y'i ta sɔrɔ 20,000 ta ma d'u ma mais min dir'u ma o ye min y'a la olu de bɛ se k'o fɔ n tɛ kuma o place la mais bɛɛ ko bile haki don journaliste fana bɔra a don a dir'u ma journaliste y'an wele fan bɛɛ ko alihamudulilayi ɔ tuma ni dɔnni sɔrɔ ma mun na an t'a mankutu donc ni safinɛ hali sɔgɔmada na ne n kɔ a la nin cogo yɛrɛ la tan nin siyo yɛrɛ koyi donc n b'i fo la i ka danaya la ko safinɛ ko in bɛ cogo di d'accord adama i ka nin ɲininkali in diyara n ye adama safinɛ in mankutu tɛ safinɛ in na bilen sa o parce que mun na maakɔrɔw de b'an filɛ waati siga t'o la fɛn ɲuman b'a yɛrɛ bɔ quoi i da bɔra ka kuma min fɔ ni wagati min na safinɛ in tun bɛ baara o y'a sɔrɔ a tɛ show kɔnɔ fɛn ɲuman yɛrɛ nana ka tila ka n'a yɛrɛ labɛn k'ale yɛrɛ bila show kɔnɔ k'a labɛn k'a bonya k'a garanti donc foyi t'o so o ma n'a ka ɲɛ tɛ vraiment safinɛ nin fɛn bɛ nin safinɛ in na ne b'a fɔ n ka kuma la kuma bɛɛ ne Dirisa tɛ a dɔn bilen sabula safinɛ in bɛ ka baara dɔw kɛ diɲɛ kɔnɔ bi wallahi adama n kalena masa min ka bon n ka kale ma n ka kale man ca ni adama ni safinɛ nin ne bɛ ko dɔw ye nin na mɔgɔw bɛ fɛn fɔ ne ye nin na comme ala ka ne dan ne t'a dɔn ko dɔw bɛ kɛ dɔɔnin na parce que mun na
ala bi ni safinɛ ko in kin do dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan parce que ne bi baara dɔw kɛ ni safinɛ in na n yɛrɛ dabaliya bɛ ban k'a fɔ ko baara kɛlenw de bɛna tila ka safinɛ in bonya ka se nin niveau la cɛ mana ta i bɛ kule a la muso mana ta i bɛ kule a la adama o ye ala ka gindo wɛrɛ de ye ala bɛ min gindo dɔn alhamdulillah n bɛ n mɔkɛw fo minnu y'a gindo di yan n bɛ gindo alimamu fo ale min ye kuma caman fɔ n y'a la a ye n dɛmɛ a la kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka lahara sɔn sumaya ye a ye dugawu k'an ye ala adama nana sɔrɔ o duwawu siga t'a la duwawu binbaliw don adama duwawu dɔw bɛ olu ti bin quoi duwawu binbaliw don adama n'i ko safinɛ in safinɛ bɛ mago minnu dilan diɲɛ mago ka dɔgɔ ne ma min ye k'a fɔ ko safinɛ tɛ se ka dɔ dilan min na ne m'a ye o de la n daɲɛ tan b'a fɔ n ka kuma na yanni kana miliyɔn ta k'a di ne Dirisa ma safinɛ ɲini k'a ko adama ne Dirisa dusukun bilama n'i ye a ci k'a yira lajɛbaw la walahi n kalenna ala la u tɛ foyi tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ni safinɛ in tɛ c'est-à-dire n b'a fɛ u ka lafiya cogo min na o de dusukun bɛ na cogo min na donc n t'i fɛ u ka ɲɛnamaya foyi utiliser ni safinɛ in tɛ minnu y'a ta ka kɔrɔ olu b'a dɔn min b'a la minnu y'a ta ka kɔrɔ olu ma fara a la olu bɛ k'a ta don o don adama n bɛ fɛ diɲɛ ka safinɛ in lakodɔn cogo min na parce que n mago b'a la parce que mɔriya bɛ ka lagosi cogo min na bi o gɛlɛya ma n bɛ fɛ bɛɛ ka safinɛ in ta k'a dɔn dɔn tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ ko hali bi dɔn tiɲɛ ma ban Mali kɔnɔ dɔn tiɲɛ tɛ se ka ban Mali kɔnɔ cogo si la o de la don o don n bɛ dalu kura de ɲini ka fara safinɛ in kan ɔ nin ye safinɛ kura de dilannen ye nin ye kura wɛrɛ ye adama an ye nin dilan ma mɛn i yɛrɛ bɔra k'a fɔ dimanche tɛmɛnen in ne ma fili ni safinɛ in dilanna o la adama safinɛ in dilanni mun kɛra ala ye kabako dɔw kɛ ni safinɛ in na ni sen adama dalu dɔw bɛ ni safinɛ in na ni dalu ninnu a tɛ se ka lakali parce que ne ye ala ɲɛ don o don da adama ne bɛ safinɛ dalu ɲini ka fara ɲɔgɔn kan i y'a fɔ parce que adama ni mɔgɔw ko ko dɔɔni ka ɲi kana tulon k'a la quoi i bɛ dɔ de fara a kan parce que min kɛ mɛ ka anw sɛgɛn n'a fɔra k'i ka produit ka ɲi wagati min o ye seliya wagati y'a la k'a sɔrɔ o de ye e kɛ waati ye ka cɛsiri a la parce que a fɔ mɔgɔ ma waati min na k'i ka nin ka ɲi nin ka ɲi ka n'i bolo jigi dɛ o minnu b'a fɔ k'a ka ɲi sini fana olu de bɛ se k'a fɔ k'a man ɲi bon dɔnni yɛrɛ dun ye fɛn ye dɔnni tɛ mɔgɔ selibaatɔ fɛ donc adama don o don parce que ni mɔgɔ 100 ye safinɛ in ta 90 b'a fɔ anw ye kuma dɔ 95 b'a fɔ anw ye ko a baara ɲɛna mais 90 10 min bɛ to ou 5 min bɛ to olu b'a fɔ ni k'an ma ɲɛ dɛ alors o de don o don de bɛ courage don anw na ka safinɛ in ɲɛɲini an bɛ don min ko ne m'a fɔ safinɛ ye 100% nka safinɛ ye 99% ye bi parce que adama safinɛ a bɛ mako min dilan mɔgɔ min bɛ ko furuko gɛlɛya bɛ e la adama safinɛ min furu dilan siga t'a la parce que ne ye furu dilan ni safinɛ ye dɔgɔkun kelen n ye furu dilan n'a ye tile 3 n ye furu dilan n'a ye tile 10 adama ne ka mɔgɔ dɔ bɛ kɔfɛ dekun tun b'a ka furuko la adama a ye ni safinɛ in ta walahi a ye furu sɔrɔ tile 10 a y'a lamɛn nin video kɛ o kɛ nin kuma kelen min fɔ aw ye a bɛna dɔ ye de ko planté voilà adama a ma mɛn kosɛbɛ fɛnɛ a ma mɛn dɔ ye safinɛ in ta a ye min y'a la a ye min fɛ yɛrɛ e yɛrɛ y'a mɛn a ye min fɛ e yɛrɛ y'a mɛn ale kɔni tɛ sali ale sa b'a sɔrɔ a bɛ k'an filɛ courage b'ale la e mana fɛn o fɛn bila dɔrɔn ale b'a ta a ko ne min fɔ safinɛ in kan ko n ka courage ta ka fɛn fɔ a kan min ta ne yɛrɛ tɛ min dɔn a la ko n k'a fɔ dɔrɔn n tɛ maa tɔgɔ fɔ sinon a ko k'aw dɔnnibaa 2 bɛ yen o don a ye vocal ci ne ma k'aw 2 kɔfɛ k'e sigi ale bɛ taa maa wɛrɛ fɛ a tɛ tɛmɛ o kan mais mun y'a kɛ mun y'a kɛ safinɛ in dalu de y'a s'a ma parce que mɔgɔ tɛ se ka da ko la n'i m'a kɛ o la ne b'a fɔ mɔgɔ ye k'a fɔ ko i dara nin na a b'i mako ɲɛ ne tɛ sɔn kuma ma parce que n'i dara dɔnni na dɔnni kan k'i mako ɲɛ i ma da dɔn e tɛ se ka da fɛn yɛrɛ la n'i m'a kɛ o pour que ne ka da ye adama n'a ma jɛ ne bɛ da e la cogo an jeli kɔnɔna la ne bɛ da e la o mais ne ko ko walima n bɛ tigɛ la mais ne ko ko n'i ma da ne la i ne tɛ se ka jɛ e kumana o ye mun ye danaya yɛrɛ tɛ sɔrɔ ni gɛrɛ danaya tɛ se ka sɔrɔ ni gɛrɛ ɲɔgɔnna tɛ o bɛɛ se ka dɔn an ka dalu ye tiɲɛ ye an mu dɔnni baara wulibali de don ni e ma gɛrɛ ka an ka dalu baara k'a lajɛ e tɛ se ka dɔn ko ni safinɛ ye tiɲɛ ye n'i m'a utiliser o adama n'i ye miliyɔn di k'a fɔ k'i mago miliyɔn baara la ne bolo bi adama nin semaine in bɛɛ cɛw bɛ ne wele musow bɛ ne wele baara jɔn bolo min fanga ka bon n b'a fɔ safinɛ ni yirimugu in a 2 ta n'i y'a 2 ta i bɛ ɲɛ ye i bɛ ala ye ne tɛ wa dɔwɛrɛ tɛ ni ne y'a privé dɔwɛrɛ tɛ o min wari ka ca ko nin ta fɔlɔ kana jɔn prix na parce que ni e ye ko miliyɔn ne mago miliyɔn in na n'i y'a di ne ma a bɛ diya n ye o mais ne tɛ fɛ fɔlɔ e ni ne ka jɛ f'e ka nin ta fɔlɔ k'o lajɛ k'a dɔn ko min bɛ nin na o la ne ni ne kan ka jɛ o la an bɛ jɛ n'an m'an ka jɛ an bɛ jɛ dan ye siga t'a la
bon ne fo ka di ka kɛ quoi ne ti fɛ mɔgɔ de ka million ta ka ne ma fɔlɔ i ka nunu ta adama i ka nunu kɛ k'a ye o la ni ka ka jɛn fɛ i bi jɛn fɛ ni ma ka jɛn fɛ bɛ ɲɛ kɛ to yi sabula ndale do nunu na cogo min na ni nana ni kuranɛ ye bi ne bi n tɛgɛ da ka safinɛ ni yirimugu in labi adama k'a fɔ wuliba do cɛ o cɛ y'a ta i bi ala jɔyɔrɔ muso muso y'a ta i bi ala jɔyɔrɔ siga t'a la wa hami o hami b'i la hami o hami bɛɛ kuli haju wa a bɛɛ adama hami o hami b'i la n'a fɔ e fana tun yala mɔriw kɔ ni yala mɔriw kɔ i bɛ dɔɔnin mi ala sa donc a bɛ bɛn adama hami mun b'i la e mago bɛ jɔyɔrɔ de la mɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ wallahi u tor'u ka place la safinɛ de y'a s'u ma u tor'u ka place la fanga jɔyɔrɔ la jamana in kɔnɔ adama foyi m'a s'u ma ni safinɛ tɛ foyi ma n'i y'a ye an da ti don o kuma la kuma bɛɛ kɛ faama parce que faama mana don i kan n'i ye kuma fɔ a bɛ k'ale kɔnɔ k'i y'a tɔgɔ fɔ quoi k'a sɔrɔ o tɛ adama faama dɔw ye nin ta u ka place ko kama a bɛ fanga damadɔ bɔ b'o place kelen de la toujours mais o y'a dɔn u ye safinɛ ta depuis i filɛ ka de b'a ma kɛ show la o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kun di kuma kan o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ kuma kan adama o ye safinɛ utiliser daminɛ kana kɛ ne yɛrɛ bɛ ka kuma kan bi kana kɛ na olu bɛ ko safinɛ de don adama fo k'a fɔ fo bi b'o place la hali dɔw y'a fɔ k'ale tɛ kɔ foyi la n'a tɛ bilen voilà donc nafa min safinɛ la adama n'i ko k'i ka nafolo tɛ basigi parce que dɔw bɛ olu yɛrɛ de bolo nafolo yɛrɛ ye tɛ basigi fiyewu u mana nafolo sɔrɔ i b'a ye a bɛ tiɲɛ parce que n yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ale tun bɛ nafolo sɔrɔ diɲɛ don o don a yɛrɛ ka fɔ la ale bɛ se ka min sɔrɔ parce que commerçant don kɔfɛ a ko ale bɛ se ka min sɔrɔ diɲɛ don o don miliyɔn ko kuma tɛ fɔ a la mais i b'a fɔ ko tasuma de b'ale bolo nafolo la tuma dɔ la ni wari sɔrɔla i b'a ye ni somɔgɔw ma problème fɔ ka taa i b'a ye ale yɛrɛ bɛ don da dɔ fɛ a tɛ foyi dɔn a la a ko yala k'an b'o ko dilan cogo di ne ko bon n ko safinɛ dɔ ni yirimugu bɛ yan an k'a ka fɛɛrɛ kɛ k'u ta fɔlɔ a ko safinɛ ni yirimugu ko yala ko baara wɛrɛ tɛ yen k'an bɛ se ka min kɛ min t'olu fila ye fɔlɔ parce que ko tiɲɛna ale mago bɛ min na est ce que nin bɛ se k'o dilan ne ko k'a bɛ se k'a dilan n'a ka di ne ye a k'olu ta fɔlɔ a ko essayer ni min bɔra a la adama a ye safinɛ ni yirimugu ta a ko k'a ye yirimugu in ko don min su k'a da parce que yirimugu in mana n'i ye yirimugu in ko sisan dɔrɔn i tɛ maga safinɛ la fɔlɔ fo waati i bɛ waati dɔ bila par exemple n'i y'a ko sɔgɔma i tɛ maga safinɛ la fo wula fo min fo sufɛ n'i y'a ko sufɛ k'i da ni dugu jɛra i bɛ se ka safinɛ utiliser donc yirimugu in bɛ kɛ o kɛcogo la adama n y'a fɔ a ye nin kɛcogo la a yirimugu in ko sufɛ a kɛlen ka yirimugu in ko k'a da adama a nana fɛn dɔw ye ale yɛrɛ farikolo la i b'a fɔ ko mɔgɔ min ni fɛn ɲɛnama b'a farikolo kɔnɔ k'a taama la n'a ko bubaga ni mɔgɔ min fari la adama o de nana kɛ cɛ fari la ka to cogo la fo ka tila ka n'a lafiya a yɛrɛ ma fayiri bɛ se waati min ale lafiyara mais o y'a sɔrɔ ale tɛ se k'a yɛrɛ wuli hali sɔgɔma ten kuma dɔ ale muso de b'a wuli o bɛ se ka min kɛ ale da la a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ pour que ale ka se ka wuli n'ale y'a ka téléphone dɔ réveillé la a tɛ se ka lawuli adama a kɛlen k'o baaraw kɛ yirimugu in kora don min na ale sera ka wuli fajiri waati ka fajiri sela a yɛrɛ a ko ko dɔ bɛ nin fɛn na adama a ye t'o la a nana ka na safinɛ koli daminɛ o safinɛ koli kɔnɔna na fɛnɛ a y'a yira ne na k'a fɔ ko bon ale ka so dɔ de bɛ yen a b'a fɛ so in ka se ka jɔ ka ban n'ale ye so in jɔli décision ta wagati o wagati ale bolo nafolo tɔ bɛ tiɲɛ ka taa fɛ bon ale ye min don a da fɛ a bɛ sɔn ka $12 bɔ ɲɛti ka sɔrɔ a la parce que tiɲɛna ale fana ye mɔgɔ ale ye mɔgɔ bolo labila ale ni wari ko nin dɔrɔn ale b'a bɔ k'a di ma ala tɛ hésité a la i bɛ sɔn wari bɔ dɔrɔn k'a di a wari bɔ dɔrɔn k'a di donc ale ye min don a la a yɛrɛ bɛ se ka min jate min ye reçu b'ale bolo ko 12 millions de ye reçu b'ale bolo a ye min don a da fɛ a ko mais cogo si la mɔgɔw ma ɲa ne ko bon a ka continuer ka safinɛ nin ko a k'a hamina da safinɛ in kan a bɛna essayer a ka yɔrɔ min jɔ k'a ban a dɔ la yɛrɛ a bɛ jɔ ko ka sɔrɔ ale tɛ a ko bon min kɔni ka d'ale ye ale bɛ fɛ an ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen de k'a tɔgɔ la ne ko bon min kɔni ka di ne ye a kun ka di ne ye continuer safinɛ in kan a ko bon tiɲɛ yɛrɛ la n'i bɛ se i b'a fɔ n ye n'i tɛ se yɛrɛ i b'a fɔ n ye ne ko bon siga t'a la n bɛ se k'a kɛ na ni $1,000,000 b'a baara k'i adama an bɛnn'a kan a k'a bɛna $1,000,000 ci ne ma o $1,000,000 cili la dɔrɔn dɔgɔkun kelen bɛ taa dafa waati min na a kɔrɔkɛw y'a wele ka yɔrɔ in jɔli daminɛ adama a y'o semaine bɛɛ kɛ a ma ne wele semaine min da o kan a ka sɔrɔ ka ne wele k'a kɛra maloya y'ale bolo ko ne kun ko k'ale ka safinɛ utiliser k'ale ma sɔn k'ale kɔrɔkɛw filɛ nin ye sa ko ka so in jɔra ka sɔn n'a bɛ jɔ ka ban sɔn n'a ban donc ko tiɲɛna wulibali ka safinɛ a tigi sigi bɛ Europe jamana kan ko adama safinɛ in y'o mako ɲɛ ne ye safinɛ in ye muso dɔ ye safinɛ in ko o de la o kuma fɔli ma nɔgɔ ma kuma bɛɛ o la n ko safinɛ in ko dɔ ne kɔni t'a dɔn muso dɔ ye safinɛ in ko a ka furu bɛ ɲini ka sa sabula a den bɛɛ ye muso ye
tada ba ke tukum kono mado kono sera fu wati yoro jama ka ba adama nana ne fe do na ko dirisa ko nga furu mi ni ka sa ko andara e ko ke ko ya ira ka ko ne de musoyi bo ne de no de mena bulo sa ne ko ne aka ma ko ne duru jati bo fu wororo abe musumani donc ne ci antika bemble o ci so mo ko fene ten febli adama foram nge ne ko bashita ngo mengo ala ko cien ne ta dalu don ka den yelema ko ka den woni yelema ngo adalu be parce que don te bi adama ko minti don bebe ngo mene ko ne ala ko cien ne ma dalu so ma so wa tembulu fene wa ali bi fene ma so a ko problème tala a ko me ki bi duo ken mo bashita ngo mo duo ki ko me ka ana che so mo fene bi se ka benti ngo bo so fene do ko bi bi se ko ta e ti ko ala ne ala so ne che so mo ne che abna no kon kanfo adama ay safnen ta tarako ay safnen ta katako abuka safnen ko ala na ga che kuma so buga ajati don don me jigini bi se wati mina aka jigini na che era maso mata che so mo mata ga jigini garo ana tirdo de jenyo kono de daraka o tarabla adama so jigina do de ngara che to de la mo safnen ko do ke na ratimi do ana o safnen ga keta ga chamin tin shi kam ko ken na fulo tige ne mo ga safnen ko société nyamgo kalfala nyamgo ya kalfala la donc ça fait mo ko mundla asika nyafo ka ba video kelena donc mi sika mi vo safne la folo o eni tabarkala mais krengere na la sisa safne apiri ko ni akako bi jugul parce que fengro do fara la ka ka fo yoro were wala oui mu fara o ka ka so ka apiri fa nga ka fengro d'accord adama oui c'est vrai adama safne ni ya foto dalu ko fara la ka ngalonga boala adama ne safne dalu do soro kanu srafe ne ba fo benyana ngudoni soro to sabay folo i barka nyine ka menso flana ibi na folo bi ka mensa sabana i kanu ka minti adama do ene kanu ko ba burgina ka safna dalu da ma kama ala kenda mai fo ma dalu no ko fo ne wode farani safne ka ako dirisa ndi dat safne dalu dilimi made ni kanu to ko mi dalu baraka dima ba na shibo yiru fe nganga kala jala keme kanga kala ka fara yiri to ba kala ka ban pew ka na shibla kana dima ramatiya na shibla kana na manya ka safna ne dlawdo ka dalu ta ka dia kanu de kama ba ke kala ndo men yara ba seben burge ka dala ba seben ka di me kana seben ne ka tui ama wo dalu seben ka ban ka ba burgina ka farana red ka dalu dlanan do ko do surali kan ko fara safna nga adama ndi sila safna ko ina wa ben kuna dongo do misika don nyini ga fara safna ali bi men saran karam ko fana la ali bi muno mi ga an lage safna dalu ma mi mudo ka iken de mal ka siri wuli ka gerse siri wuli sadre mi fe nyema ko yara de ga dlani safna ni ko adama ko dalu de bi adama net modi yara ka lago shi en tamadi ndi fo de ka ke donc ne fe ka chere yira muni moria kanu muni moru kanu ka ko da bara lanfe mi fe ka dalu chere yirula bo ma yirula ni munye sisa mi fe ka yirula ni safne do ka do dra ka ko safne la don o se ka dien ko be dlan folo sana ga do moria ba dinga to kono wodi la mi safne kuma fuye safne ni yere wa mo ga prima fale toujours dalu kuro bo faraka o ta a pri fale c'est safne bara fanga ka butugum wajibi ga ngali bi sedma parce que ni yere wi ko mun kalama ni bara do yala ni dépasser mun kala kuma la bi ngali ga na so do ma fara afrika donc adama toujours safne ba pri la wa mo kando wa mo ga seben ba sanfe donc ni ibi jamana mun ga ni ye bi safna warti ani ka jamana transport am se go fini ni ya ansoro am wo jamana transport fi se tugo mina o donc ibi se ga soro tugo ni yera ga mo bi afana bi se ga mi bla kana sta ata o mo ko bla kana ata na la sona dama ni safna soro on kale na ala la tin nim safi fi donna wala mi ga be pusher na safna nga mi be pusher na safna nga o do na tala dama ni anga to da tabarkala bashi tala mo min bi jamana ko fe ni aw ma ko be safna ko fole na ko so ngoy ba mu no wa mu ga on ka sifa wa mu ga 100,000 francs on ni abita ifeni no iyere ba musa ka sara ka fo ka nogo boala parce que antini fenu no fo an bole koya doga nyingali ke ntuma ni yoro fam amba be fo ka be prepelatige safine wa mu ka kango ya sidrisa ere kan nimero ba kan femenu be safine ka ni ko menu be safine ko tugo be ba sanfe ko tugo ni fa bere ba ka drisa kan de strate do 00223 76 97 91 99 karmo yasi drisa fendo kuma chalendo nere ba kelela mba sosoli fenana on ne ba beni nyon chamo ko be fendo jabi nyumana oni wati labana mem balaka kleflaina jama girine be kana fulu barako dolade iko kita fe ka boroke na fulu baraka ko parce que kuma chara
a galon ka ca n'a tiɲɛ an ka tiɲɛ fɔ dɛ a galon de ka ca kojugu ɲarmala ngalon b'an yɛrɛ bolo a galon de ka ca kojugu ayo kam caya tɛrɛ ala b'an yɛrɛ bolo a b'aw yɛrɛ bolo ngalon b'an yɛrɛ bolo a galon bɛ yɛrɛ bolo tabarikala o mais a tiɲɛ min b'i bolo ni maaw bɛ ka girin o kan ko bɛ cogo di adama n'i ye mɔri ka ala tɔgɔ ta 100 nafolo baara i ye 90 y'a la siga t'a la mais a bɛɛ galon a bɛ galon bɛɛ galon Allahu akbar kɛmɛ k'a kɔ ɲɛgɛn k'a ɲɛ ɲɛgɛn i mana ye i b'a fɔ ayi i b'i ta sisan ni n'i ma kɛ fɛn dɔrɔn o b'a sɔrɔ ala tɛ yen mɛlɛkɛw ni sawu dɛsɛ b'a dɔw kɔ la i bɛ fɛnw y'a k'a se ka a dɔw sɛbɛnni ka adama ala k'a a dɔw sɛbɛnni ayi i bɛ ɲini ka bɔ mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnni kelen nɔfɛ i b'a fɔ ko non ne ye nin kɛ sisan i b'i ka wari bɔ ka don a la foyi foyi tɛ lajɛbaw aw n'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen ni tiɲɛ bɛ ka fɔ aw ye a ye nin fana lamɛn ka ɲɛ adama minnu b'a fɔ ko nafolo baara ye nkalon ye an fana tun b'a mɔgɔw la nka an ma deli k'a fɔ réseau fana ko tiɲɛ tɛ c'est vrai i ma deli k'o fɔ parce que munna an b'a fɔ nkalon don an y'a kɛ an m'a yɛrɛ Allahu akbar min tun b'an yɛrɛ bolo an y'o kɛ an m'o ye an ma ye min mankutura an ye an y'o kɛ an m'o ye ɔ an ye wari bɔ ka min san an y'o kɛ an m'a ye i yɛrɛ y'a kala i m'a sɔrɔ i ye wari bɔ ka don a la i m'a sɔrɔ minnu k'u ta ka ɲi n'u y'i kanu k'a d'i ma o fana kuma k'a ye o kuma k'a ye nka adama i ye min fɔ sisan an bɔra a tiɲɛ dɔ ka kɔsa in na ala ko tiɲɛ mɛ nafolo baara tile fila in na maaw bɛ k'u kun da o ko in kan ni sɛbɛn ye dɛ ne tun tɛ fɛ ka n da don ale la parce que a kuma cayara kojugu